أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ولا أمبدو أمبي أوفوكا أو بركدا أمبي إمشو سيكوني دونغو كنكا سوكو مدينة ذكر بليسي على السانفة. émission dogolen tɛ sabu baara minnu bɛ a kɔnɔ o de ye ka adamadenya dilancogo ɲuman ni k'o ɲɛ yira adamadenw na an yɛrɛ ka kilitiri la n'o ye an ka yiriw an ka turabuw ani an ka ala tɔgɔw ani an ka kungo kɔnɔfɛnw nafa. Alhamdulillah. Ola toujours an bɛ na ni fɛn dɔ ye fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ adamadenw kunu ka bɔ sunɔgɔ la sabu mɔgɔ caman ɲɛkisɛ fila dayɛlɛlen don mais o ɲɛ tɛ sira la. Sira yeli o bɛ ye ni fɛn fila de ye: hakili ani dusukun. N'Ala ye hakili ɲuman d'i ma ka dusukun ɲuman d'i ma e bɛ sira ye. Dɔnnibaaw ka pilasi dugukolo sanfɛ a ka gɛlɛn kojugu. A bɛ komi Ala ya parti dɔ de bɔra Ala yɛrɛ yɔrɔ ka kalifa jɔn dɔw ma dugukolo sanfɛ. O ye jumɛn ye? Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko alim. O tɔgɔ kelen de bɛ wele tugu dɔnnibaaw la ko alimu don. Ala de ko ale bɛ se ko bɛɛ la. Dɔnnibaaw de sigilen bɛ mɔgɔw mago dilanni kama n'a tiɲɛna. O tuma i bɛ n'a faamu olu tɛ Ala ye. Mais Ala yɛrɛ ye olu lajarabi k'a ka parti dɔ di u ma k'u bila mɔgɔw cɛla n'a bɛ fɔ o ma ko sababu. Ni mɔgɔ min ko k'i bɛ sababu ngalontigiya i t'i yɛrɛ de kalama sabu hali e yɛrɛ min bɛ kuma ka sababu ngalontigiya k'a lankari e yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ kɛra sababu dɔ de kɔnɔ. Ni cɛ ni muso ma da den tɛ sɔrɔ bilen o. Bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo in kan hakili k'a tɔ faamu n'o siratigɛw de ye an fa Adama ani an ba Hawaw ta kɔfɛ. Den min bɛ i yɛrɛ bolo n'i b'a fɔ k'i den, sababu dɔ de tɛmɛna fɔlɔ a ka sɔrɔ ka sɔrɔ. O tuma Ala ye min fɔ an bɛ sɔn o de ma: kullu shay'an sababan. Fɛn bɛɛ ye sababu de ye. Fatabi'u sababan. A ye tugu sababu kɔ. Mais hakilima i bɛ sabu ɲuman de ɲini. E bɛ taa sabutigi min fɛ yen ale tɛ Ala ye, kira tɛ. Hali n'a y'a yɛrɛ Ala y'a yira e la i bolo t'a nɔfɛ. N'e fana dusukun y'ale minɛ i komi Ala i bɛ taa mɔgɔ min a tɛ dilan. Ala tɛ sɔn ma. Ala tɛ fɛn wɛrɛ
jigiyali dusukun na ale place la n'o nana dɔrɔn Ala bɛ kɛlɛ kɛ ye. O kuma k'a fɔ dɔnnibaaw ye, k'a fɔ mɔgɔw ye minnu fana bɛ wuli sabu nɔfɛ, aw ka ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn hayibu ko dɔnbaliya don. Mɔgɔ b'i ka banabaatɔ ta i bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔ b'a a k'i ye k'a bisimila, a b'a f'u ye ko n b'a furakɛ n bɛ se. Furaw bi sa 100,000 miliyɔn. O banabaatɔ kelen bɛ tila ka sa o dɔgɔtɔrɔ bolo ye. O bɛ segin jɔn ma? A bɛ fɔ ko Ala latigɛ y'o ye. Mais bi i bɛ kuma bɛɛ mɛn dɔnnibaaw n'u ka taama ɲɔgɔnw cɛ. A yɛrɛ de y'a fɔ n ye k'a bɛ se, a dun kɛra tan. Ale tɛ Ala ye o. Ala bɛ mɔgɔ dɛsɛ seko de la. N'i y'ale bila Ala ya place la, a yɛrɛ y'a yɛrɛ to o place in na, aw bɛɛ bɛ malo Ala ye. Wari nɔfɛ nata a kana aw bila foyi la min tɛ tiɲɛ ye. Ni min nana aw fɛ yen ni Ala mɔgɔ tɛ, a y'a n'a ka wari lasegin a ka taa. N'i m'a di Ala ma, i bɛ taa fili fu. Tɛ yɛlɛma o. O kuma n baden, ka conseil di aw ma, farafinw k'u bolo kɛ u yɛrɛ la, ka ɲɔgɔn buruja nin to, ka ɲɔgɔn minɛ hakilina kelen, dusukun kelen. Fininɔgɔw bɛ ko sow de kɔnɔ. Mais n'an yɛrɛ tora ɲɔgɔn hayibu ni ɲɔgɔn buruja in na, président tɛ to, dɔnnibaa tɛ to, e yɛrɛ min bɛ dɔ nini o fana bɛ tila o bɛ e nini. Faw sigilen da denninw bɛ nini, baw sigilen da denninw bɛ nini. Mun de b'a sababuya? N'i ye dɔ fa nini, ni se wɛrɛ t'ale ye, a fana bɛ se min na o ye k'a ta sara i fa la. Sisan jɔnni ye e fa nini i yɛrɛ? N'i ye dɔ ba nini, se wɛrɛ t'ale ye, a bɛ se min na o ye k'a ta sara i ba la. Jɔn y'i ba nini i yɛrɛ? O de la éducation ladabu n'a ɲuman sɔrɔla mɔgɔ mɔgɔ fɛ, a ka bon sanu ni wari ye. Ala ka an kɛ an ka qualité fɛ, anw ye farafinw de ye, an qualité ye farafinya de ye. N'an m'o don ba la, an ma kɛ o fɛ, an ma taama o sira kan, an bɛ sɛgɛn, an mago bɛ ɲɛtaa min na an t'a sɔrɔ. O la n baden, an ye fɛn min ta bi aw ye, o ye kungo kɔnɔfɛn ye. Mais bi a farala sokɔnɔfɛnw kan. O ye fɛn jumɛn ye? Ni dɔw b'a fɔ a ma ko korokara. N'i ye korokara lajɛ, fɔlɔ an ka maakɔrɔw, dɔnni tiɲɛ yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ minnu na, korokara baaracogo dɔ tun bɛ yen. N'u b'a fɛ k'i kɛ nafolotigi ye, k'i tɛmɛ i ɲɔgɔnnaw la, u tun b'a baara kɛ korokara de la, k'a ta ka d'i ma ko taa ni nin ye. Tant que nin bɛ ji la, munumunu na i ka so, e bɛ sa Ala ka nɛɛma la, dafɛ tɛ se ka bali.
hali sisan milliardaire du bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a dogolen b'a du caman kɔnɔ kɔfɛ yɔrɔw la mais bi an bɛna bɔ n'ale ye ka kuma a kan korokara yɛrɛ ye mun fɛn ye n'i ye korokara ta turabutigiw ka sira fɛ a formule bɛ min di i ma o ye masa Sulemana de ye n'i ye kunkolo lajɛ o bɛ kuma Sulemana kelen ka sanfɛ ka sen fila lajɛ o bɛ fila d'i ma kɔfɛ sen fila bɛ fila dɔ in d'i ma bɔlɔni kunkuru min bɛ kɔfɛ o bɛ kelen d'i ma ka jigin Sulemana o ye masaso de ye o Sulemana kelen de ni korokara bi baara 140,000 kɔ n'i ye korokara kɔ tiri ninnu lajɛ kako fara bɛ minnu kan koori kelen de bɛ o la i bɛ taa sɔrɔ foyi pilasi t'o koori in na tiri wɛrɛ foyi t'a la nuguyalen don o yɔrɔ in ko in bɛ yen de o de bɛ taa moriw b'a fɔ fɛn dɔ ma ko Kawatimu Ghazali o Kawatimu Ghazali de bɛ ci o yɔrɔ in na fɛn in bɛna dilan e min ye k'a di min ma k'i ka laɲini k'a kɔnɔ k'a da k'a d'i ma Ala ta kɔfɛ n'a dɔnbaga tiɲɛ y'a baara ma o ma ye n kalila min na i bi sa miliyari cɛla wari tɔgɔ de ka bon non miliyari tɛ foyi ye tɔgɔ de ka bon a 100 bɛ dɔw kun a 1000 ni kɔ bɛ dɔw kun a 10,000 ni kɔ bɛ dɔw kun olu b'a dɔn fɛn ye wa n'a tɔgɔ fɔra e bɛ kaba a foyi tɛ min ko e de bɛ kaba ninnu fɔkun ye aw ye mun ye ka sira de yira aw la ka dayɛlɛ aw ye i kana taa mɔgɔ ni kasara kana taa gɔnbɛlɛ fa a finman fara a jɛman kan ka n'i muso fa ka n'i den fa k'i bɛ wari ɲini ka n'i ba fa ka n'i fa fa ka n'i balima fa kana mɔgɔ dɔ ni bɔ wari nɔfɛ wari ye banfɛn ye tiɲɛ ɲɛdɔnbaliya de bɛ na ni gadon donni ye ba la dɔnnibaa mana kɛ tiɲɛtigi ye togo o togo a b'i dan mɔgɔya pilasi de la a tɛ kɛ Ala ye a tɛ se ka bɛɛ mago dilan anw b'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la a tɛ se o tuma nin ye ka siraw de dayɛlɛ k'a yira aw la minnu bɛ yirikɔrɔ kumaw la minnu bɛ sigiyɔrɔ kumaw la nin tɛ se ka kɛ nin bɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ n'a bɛ se ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ n'i wulila ka jɔ a nɔfɛ n'a dɔn foyi tɛ dugukolo kan min tɛ se ka kɛ nɛgɛ jalan bɛ ka kuma e fɛ o tɛ dɔɔnin ka baara ye wa mais e k'a dɔ dilan a tɛ kuma telefoni ye nɛgɛ ye ni segere tɛ a tɛ se ka kuma mais a bɛ min e bolo o bɛ ka kuma a bɛ fɛn bɛɛ f'i ye e yɛrɛ bɛ fɛn bɛɛ fɔ a ye a b'i ka ciw lase a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ci lase e ma e bolo k'a dɔ dilan ani dɔ in différence foyi tɛ k'u cɛ mais wallahi segere min b'a la
n'o dɔnniya ti i la i k'o fiyɛ a la e ta tɛ kuma. K'o ye dalilu de ye diɲɛ sigilen b'a kan. Ni e ma bɛn a ɲuman ma fɔlɔ i cɛ siri ɲinini na i k'a ɲɛɲini Ala bi n'i ka sababu bɛɛ. Mais n'i y'i sigi ten ko n ye dɔ kɛ n ye nin wari in bɔ yan fɛ ma ɲɛ sɔrɔ a la n y'a bɔ yan fɛ ma ɲɛ sɔrɔ a la. Fɛn o fɛn sani n'a tiɲɛ bi bɛn i bi sɛgɛn dɛ. N'i ko i ti so de ma i ti tiɲɛ sɔrɔ. Hari dɔnni ɲinina dɔnniya ba tan bi d'i ma i b'a bɛɛ sa a si ti tiɲɛ ye. Mais i bi to a kan ka to a kan i bɛna kisɛw sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan. Nin ye conseil ye k'o di ka sira yira aw la ka dayɛlɛ aw ye. An b'a fɔ kalo Ala k'a timɛ d'an ma. Haza wassalam. Ala ka sigi wɛrɛ yira an na.